Dalafinun kalalima. Riba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni jamana an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma aw ni ɲankuma yana aw bisimila min ye kunnafoni gafew lakali kɛnɛ ka laadala jamukan don an fɛ yan min bɛ lase don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ayiwa nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye waati mana se jamana an bɛ kɛnɛ ka gafe minnu mana sɛbɛ an balima kunnafonidilaw ka wulikajɔ ka kunnafoni fara ɲɔgɔn kan anw bɛ ta ye ka lakale ka bamayɛlɛma jamanaw bamanankan na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na bi ye tarata ye a bɛ bɛn juye kalo tile 18 ma san 2023 minnu bɛ k'an lamɛn arajo joliba fana sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na jamanaw gafew bɔra gafe minnu b'an bolo kɔrɔ bi a bɛ tali kɛ l'essor ale bi yan min ye les échos welewele ale bi yan ka taa se l'indicateur du renouveau Mali Tribune min ye le républicain ani le reporter jamanaw ni fasiridi sɛbɛn damadɔ ninnu an bɛna ninnu de lakale aw ka faamuya kama o kuma an b'a daminɛ ni min ye o ye l'essor ye jamana ka fasiridi sɛbɛn ale kumana jamanaw a y'a yira k'a fɔ Mali jamana ayiwa a bɛ ka sira kuraw ta min ye subahana mansin ayiwa ni o ye ordinateur tablette ani téléphone ayiwa a yirala k'a fɔ ni minɛn damadɔ ko kɛnyɛrɛye cakɛda dɔ o sigira an ka jamana kɔnɔna la yan a yirala k'a fɔ nin bɛna kɛ sababu ye ka min ye nin subahana mansin ordinateur ni tablette ni téléphone ka se ka a minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ fɛn dilannen k'a di jamanadenw ma o la sa a yirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ baara kun fɔlɔ yɛrɛ la l'essor k'a fɔ la ko subahana mansin ninnu a 100 ɲɔgɔnna o de bɛna dilan min ye san fɔlɔ la ni baaraw daminɛna nka ko dɔw yɛrɛ bɛ se ka fara o kan san nataw la min ye 500 ye ka taa bila fo san 2025 nataw la o ɲɛbilaw bɛ sen na a jirala k'a fɔ sefawari miliyɔn 500 ɲɔgɔnna o de donna a da fɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka fara o nafolo kofɔlen kan walasa baara bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na ko miliyari 2 ɲɔgɔnna o bɛ se ka don cakɛda in da fɛ yanni san 2026 natɔ in cɛ min ye gouvernement ɲɛmaa ye premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ ni usine kofɔlen in dayɛlɛli kɛnɛ kan kunungo a jirala k'a fɔ société min n'a tɔgɔ ye ko Dane Tala Electronique a filɛ nin ɲarelakaw fɛ yen a jirala k'a fɔ premier ministre ani gouvernement maa caman olu de tun b'a ko kɛnɛ kan yen nɔ ka taa se société in a ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma Dane Tala Electronique min bɛ tali kɛ Renault Amiel ani Modibo Tala ni cɛ fila olu de ye nin société in ɲɛmɔgɔ ye o y'a yira k'a fɔ ko baara daminɛ la miliyɔn 550 ani kɔ o de donna baara in na yanni san 2026 natɔ in cɛ o kun ye layidu min ta jamana ɲɛmɔgɔw ye waati dɔ tɛmɛnen na jamana ka yira k'a fɔ ko a ka kan Mali ka cakɛda sigi n'o ye usine ye min bɛ se ka subahana mansinw ka a minɛnw fara ɲɔgɔn kan k'a dilan ko min ma ko assemblage walasa ka se ka jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka subahana mansin sɔrɔ u bolokɔrɔ cogo min na walasa a ɲɛmɔgɔ a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ san 1 bɔ sisan o kun ye nin layidu ta jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛkɔrɔ n'o ye gouvernement ye k'a fɔ société Dane Tala Electronique jamanaw ko a ka sigi jamana kɔnɔ a ka kɛ sababu ye ka se ka minɛn minnu bɛ yen ni o ye an bɛ baara kɛ ni minɛn minnu ye i n'a fɔ ordinateur tablette ni téléphone olu ka se ka dilan a jirala k'a fɔ o de bilalen filɛ sen kan nin ye jamanaw nafa min bɛna sɔrɔ a la o ye ka baara di sifinnakaw ma sabu a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ baara min bɛ yen n'o bɛna bila sen kan ko siratigɛ la a bɛ se yanni san 2025 natɔ in cɛ o bɛ se baara 1300 o de bɛna walankata jamana kɔnɔna la yan nɔ walasa a yirala k'a fɔ jamanaw min cakɛda min sigilen filɛ nin ɲarelakaw fɛ u y'a yira k'a fɔ nka baara daminɛ o bɛ kɛ ni maa 50 maa 39 ɲɔgɔnna ani PC n'o ye ordinateur ye ka taa se smartphone ma n'o ye téléphone ye jamanaw olu caman de bɛ yen minnu bɛna dilan société min filɛ nin ye n'o kama ko société Dane Tala Electronique ɲɛmɔgɔba n'o ye Dane Tala a ɲɛmɔgɔba in Renault Amiel ale ka ɲɛfɔliw la o la sa jamanaw ni ye jateminɛ kɛ ni usine kofɔlen min filɛ nin ye n'a nafa de bɛ ɲɔgɔn na premier ministre yɛrɛ kuma dilen ale ma ale ye ɲɛfɔli caman kɛ a ko nin cakɛda in n'o ye nin usine ye
a nana a na waati la sabu nin ye jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɛtaga min bɛ yen ni Dr Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ ka fɔ la ko fɛɛrɛ 3 bɛ yen a fɔ ma ko 3D n'o ye défense ni diplomatie ni développement ye ko nin usine sigilen a bɛ don développement n'o ye ɲɛtaga ye o hukumu de kɔnɔna la premier ministre y'a jira k'a fɔ nin usine min filɛ nin n'a bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faba la Bamako yan nɔ a bɛna kɛ sababu ye fɔlɔ ka baara di sifinnakaw ma a bɛna kɛ sababu ye fana a yɛlɛla k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka hamina ye min ye o de ye gouvernement laban min sigilen filɛ nin ale ka baara ma o ye ɲɛtaga badabada ye n'o ye développement ye ko nin kɔni bɛna kɛ sababu ye ka o baaraw de gouvernement ye hakilila min ta ka o don ba la hakilila minnu bɛ yen ni a tɛna jɔ bi fo ka taa se don min na ko k'u bɛ wele bila premier ministre ka kuma la a bɛ wele bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma u ka baara de kɛ gouvernement kɔni tana kɛ ka u dɛmɛ hakilila ninnu na premier ministre y'a ka kuma kuncɛ ni min ye o ye k'a fɔ fɛn min bɛna kɛ na n'o ye baara di ye ka baara di sifinnakaw ma ko caman bɛ yen nafa wɛrɛ min b'a la o ye cakɛda in a bɛna baarakɛla minnu a bɛna don INPS la ani a bɛna min bɛ tali kɛ u bolo don baara la ka se ka hali impôt yɛrɛ di jamana ma nin bɛɛ lajɛlen y'a nafaw ye nafa minnu bɛ yen ni a bɛ se jamana ma Baba B Kulubali ka fasiri don an ye nin bɔ lesɔr kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiri de sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko les échos welewele a y'a jira k'a fɔ ko kɛnɛyasoba min b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Gabriel Ture ye ko Gabriel Ture baarakɛlaw sɛbɛkɔrɔ diminen don bi ka sababu kɛ u ka baara kɛcogoya ma u ja u tɛ ka ayiwa laɲini minnu b'u bolo n'o de ye ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la o tɛ ka sɔrɔ o la sa syndicat national de la santé de l'action sociale et de la promotion de la famille SNSASPF min filɛ nin ye Gabriel Ture kɔnɔna la a comité syndical olu de ye kunnafonidilaw wele kunungo ka ɲɛfɔli kɛ ka jira k'a fɔ ko ni Gabriel Ture lajɛ ni kɛnɛyasoba min filɛ nin ni bolodengɔni bɛ ɲɛsin a ma Mali kɔnɔna la yan n'i y'a lajɛ nin kɛnɛyasoba in fɛn bɛɛ bɛ se ka fɔ a kɔnɔ fo baara taabolo ɲuman ka sababu kɛ mun ye ko ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ni kumaɲɔgɔnya kan ka tɛmɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu kan ka baarakɛlaw ka hakɛw lafasa i n'a fɔ Loseni Bengali ale min ye secrétaire général ye kunungo ntɛnɛn ale ye ɲɛfɔli min kɛ a ko lajɛli min bɛ kɛ n'o ye consultation ye banabaatɔw la a bɛ se lajɛli 120 ɲɔgɔnna ma banabaatɔ minnu fana bɛ yen n'olu bɛ lada dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ n'o ye hospitalisation ye a bɛ se fo 20 ɲɔgɔnna ma min bɛ kɛ nin kɛnɛyaso in kɔnɔna la o si ma to ko ɲɛmɔgɔw k'u hakili to nin kɛnɛyaso in na o de la Loseni Bengali ka kuma la ko Gabriel Ture ye yɔrɔ ye min ni a bɛ Bamako hectare 3 ani murumuru 1 kan a jirala k'a fɔ kɛnɛyaso minnu bɛ minnu bɛ furakɛliw kɛ o département o 11 min bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ Gabriel Ture yɔrɔ tɛ yɔrɔ fitinin min kan ka to bolo kɔfɛ ko ye o la sa Loseni Bengali ko nin kɛnɛyasoba in na a ka baara bonya o bonya ko nka bi a baarakɛlaw olu ka laɲini fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔw la ko laɲini ninnu caman de bɛ yen a kɛn bɛ bolo kɔfɛ ko ye bolo kɔfɛ ko wɛrɛ tɛ sabu ko bɛnkan tun b'olu ni ɲɛmɔgɔw cɛ a mɛnna an ma ɲɔgɔn faamuya o y'a sɔrɔ bɛnkan de t'aw ni ɲɔgɔn cɛ o la Loseni Bengali ko bɛnkan min tɛmɛna olu ni ɲɛmɔgɔw cɛ k'a fɔ ko baarakɛlaw u ka hakɛw ka di u ma baarakɛlaw ka bila minɛn kɔnɔna la minɛn min bɛ yen n'o b'a jira k'a fɔ u ka se ka banabaatɔw furakɛ sabu olu ye kalenkan min kɛ a fɛ min ma ko serment d'Hippocrate ani walima serment galien nin ye dɔgɔtɔrɔw ka kalenkan ye dɔwɛrɛ tɛ ko n bɛ banabaatɔ furakɛ mais kalenkan bɛ ni Ala cɛ nka dɔgɔtɔrɔw ko kalenkan in a bɛna ɲini ka kɛ olu bolo layiduntanya ye sabu n'a fɔra k'a fɔ baarakɛla ka baara kɛ baarakɛminɛn tɛ i bolo Loseni Bengali ko o de bɛna olu sɔrɔ n'i ye maa caman ɲininka bi u b'a fɔ k'olu dɔgɔtɔrɔw k'u bɛ yɛrɛ sagokɛ de la k'u bɛ yɛrɛ nafa ɲini de la ko baarakɛla kɔni n'a fɔra ka baara kɛ baarakɛminɛn de bɛ d'a ma walima a bɛ bila a ka hakɛ kɔnɔna la ko nin laɲiniw kɛra a mɛnna olu tun ye baarabila dɔw yɛrɛ tugu ɲɔgɔnna waati dɔw la nka baarabila in ko laɲini wɛrɛ t'a la dɛ a kun de ye ka u wele n'i y'a mɛn ko an ka sigi ka fɔ ayiwa olu tɛ lamɛn yɛrɛ
olu y'a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ kuma caman k'u ka sigi ka fɔ kɛ gɛlɛya min bɛ Gabriel Ture kɔnɔna la fura ka ɲini gɛlɛya in na nka Loseni Bɛngali ko laɲini fɛn fɛn kɛra a si ma sira sɔrɔ walasa hali u ka sigi ka olu lamɛn u ka se ka kuma gɛlɛya minnu b'u kan f'u k'a fɔ de k'u bɛ baara bila baara bila de la ɲɛmɔgɔw b'a fɔ a ye na an ka sigi an ka kuma k'o tɛ se ka kɛ ko ye ko min bɛ to sen na baara bila minnu tugura ɲɔgɔn na i n'a fɔ tile 3 72 heures min kɛra ayiwa mai kalo tile 31 ka taa bila jumadon juin kalo tile 2 o ye siɲɛ fɔlɔ ye filanan heure 96 o kɛra ntɛnɛn min bɛ tali kɛ juin kalo tɛmɛnen o tile 5 ka taa bila tile 8 na san 2023 in na limana o ma mago ɲɛ o tilala ka baara bila wɛrɛ kɛ heure 120 ka daminɛ ntɛnɛn min bɛ tali kɛ juin kalo tile 12 ka taa bila juma juin kalo tile 16 limanaw nin bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ an bɛ funu baara la sabu min ye an ka laɲiniw ye o ma sabati nka o si ma to ɲɛmɔgɔw k'u ka hakili to baarakɛlaw la baarakɛlaw y'a yira k'a fɔ olu kɔni bɛ jamanadenw de ta seere ye sa ka diɲɛma ta seere ye k'a f'u ɲɛna k'a fɔ n'a fɔra k'a fɔ olu ye baara bila kɛ maaw nana jalaki bi olu dɔgɔtɔrɔw kan k'a fɔ baara man di u ye walima u bɛ ka banabaatɔw ye k'u to yen olu dun ye kalenkasiyɛn kɛ k'a fɔ k'u bɛ baara n'a fɔ banabaatɔw furakɛ nka bibi in na limanaw ko Gabriel Ture ye kɛnɛyaso yɔrɔ ye yɔrɔ min bɛ yen bi ni limanaw maa bi maloya n'a ye dɛ sabu Gabriel Ture tɔgɔ min b'a la ani yɔrɔ bonya yɛrɛ kama maa hakɛ min bɛ taa furakɛ Gabriel Ture la k'a ye k'a fɔ o baarakɛlaw yɛrɛ walima o Gabriel Ture kelen limanaw k'a ma se yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ ayiwa olu ka nin kuma fɔ n'i donna Gabriel Ture kɔnɔ i ni dɔgɔtɔrɔ fɔlɔ min bɛ ɲɔgɔn ye e k'o ɲininka gɛlɛya min bɛ Gabriel Ture kɔnɔ o n'a a f'i ɲɛna k'u bɛ diɲɛma ta seereya la k'a f'u ɲɛna k'a fɔ u bɛ min fɔ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ye k'a bɛna fɔ syndicat ko yɛrɛ de man di bi ɲɛmɔgɔ ninnu ye n'a fɔra k'a fɔ syndicat bɔra k'u b'u ka hakɛw ɲini ka ban limanaw i b'a sɔrɔ bagabali walima kuma wɛrɛw bɛ ta k'u sɛgɛrɛ laɲini fɛn fɛn kɛra limanaw waati kama u y'u da don minnu na an tɛna da don minnu na nka k'a yira k'a fɔ dɔrɔn ko u ye laɲini fɛn fɛn kɛ bi ɲɛmɔgɔw la syndicat kɛlɛw b'a la limanaw olu ka hakɛw syndicat mana wuli k'a fɔ u ka hakɛw ɲini syndicat yɔrɔ a dilala min kama o de ye baarakɛla ka hakɛ ɲini ni syndicat mun kɛ yɔrɔ kun tɛ a la o de la ko limanaw ko ayiwa a ka fɔ ko i ye laɲini kɛ limanaw o ka ye i ka kɛwalew la o ka fisa i k'i sigi k'i bolo da i sen kan min ye Jime Kante ale ye kuma kuncɛ ni o ye Mamadu Sangare de ka fasiri ye nin ye limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn Eko welewele kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ fasidi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'indicateur du renouveau limanaw a y'a yira k'a fɔ Mali premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga transition ka kuma de bi yan nɔ n'o ye furanjɛla fanga ye ko Choguel Kokala Mayiga k'a ye wele bila junte ma n'o ye sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la ko k'a f'u ɲɛna ko u ka fanga in u ka baara kɛ joona u k'u kɔdon fanga in na ayiwa indicateur ka kuma la ko Dr Choguel Kokala Mayiga a tun bɛ gouvernement maaw ɲɛma a ye nin kuma in fɔ limanaw kumasen a yera bɔlɔlɔw sanfɛ kumasen maa caman de ye a tila u ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔlɔw sanfɛla la ko i ka baara kɛ limanaw i ka taa i ta waati la o de ka fisa Choguel Kokala Mayiga ye nin kuma min fɔ ayiwa ko a tilala ka fɛn wɛrɛ fara a kan o de ye k'a fɔ maaw minisiriw u kana to maaw ka kuma minnu bɛ yen n'u b'a fɔ ko n ye fasoden ɲuman ye walima n ye jamanaden ɲuman ye k'a fɔ de ko o kuma ninnu ka diya minisiriw tulo la k'u tulo ci o kuma ninnu kan u ka baara kɛ ni fɛn min ye o de ye ka hakililaw ta jamana yɛrɛ sɔrɔ bɛ se ka yakubaya cogo min na ayiwa ko ni ye Dr Choguel Kokala Mayiga ka nin kuma ninnu lajɛ premier ministre limanaw a bɛ maa bila ka i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla premier ministre a tɛ ka i yɔrɔ janya dɔɔni dɔɔni limanaw junte la n'o ye sɔrɔdasi minnu bɛ fanga la l'indicateur de ka kuma don a ko ja min filɛ nin n'a a yera réseaux sociaux sanfɛ limanaw mɔgɔw kɔni ɲɛ bɛ premier ministre la a jɔlen bɛ a bɛ gouvernement mɔgɔw ɲɛma a ka cabinet maa bɛɛ lajɛlen limanaw a ye ministre damadɔ ta tɔgɔ ma n'o ye Abdoulaye Diop ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ a ye foli da olu ka baaraw kan kosɛbɛ k'olu ye min kɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ baara la limanaw ka Mali kɛ jamana ye bi ka bonya souveraineté n'a ɲɔgɔnnaw ani jamana yɛrɛ bɛ se ka ministre damadɔ bɛ wuli ka jɔ min na walasa ka se ka nafolobatigiw k'u kun ɲɛsin Mali ma a ye o ministre ninnu fo
ka taa se hali minisiri min bɛ sɔrɔko kunna économie des finances limanaw a ye foli da olu fana ka baara kan. O kɔfɛ Dr Choguel Kokala Mayiga limanaw a ko ni ye jateminɛ kɛ min bɛ Mali, ayiwa a sera k'a ka sɔrɔdasiw labɛn, a sera ka minɛnw san damadɔ kɔnɔna la limanaw miliyari 500 ɲɔgɔnna san 2 o de taara ka don minɛn na. A ma bɔ ayiwa maa kunna dɛ, a bɔra jamana yɛrɛ de wagande kɔnɔna la. Dr Choguel Kokala Mayiga ko nin bɛɛ lajɛlen ye fɛn ye Mali jamana bɛ se k'i disi gosi ni min ye. Min bɛ tali kɛ gouvernement maaw ɲɛma halisa Choguel Kokala Mayiga a ka kumaw la a ko kumakan minnu bɛ yen n'olu bɛ ka bɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka furancɛla fanga maaw dɛmɛ, a ko kumakan ninnu a bɛ se ka to sen na san 1 san 2 walima san 3 i bɛ to ayiwa nin kuma ninnu na, ko nka fɛn min bɛ yen n'o bɛ to sen na n'o bɛ se ka jɔ, n'o de bɛ jamana jɔ limanaw o de ye sɔrɔ ka yakubaya, sɔrɔ ka to sen na o ka yakubaya, o de bɛ se ka jamanadenw ɲinɛ fɛn caman kɔ. N'o tɛ ko kuma ninnu k'a fɔ n ye fasoden ɲuman ye walima n ye jamana kanu bɛ na, ayiwa nin kɔni ye kumaw de ye, kuma minnu bɛ se ka yɛlɛma don nataw la. Sabu ko minnu bɛ yen n'olu bɛ furancɛla fanga dɛmɛ limanaw u bɛ se ka to nin kuma ninnu na, olu maa kelenw ayiwa ni a ko tiɲɛna furancɛla fanga marabaaw bolo, olu kelenw de bɛ se ka gabakuru ta limanaw ka olu gɛn ka bɔ fanga la, k'a f'u ɲɛna ayiwa a ka ko an ye fasoden ɲumanw ye, furancɛla fanga an b'aw kɔ. Premier ministre ka nin kuma fasugu ninnu limanaw ayiwa ko yɔrɔ ani kalata n'o ye furancɛla fanga bɛ kalata min kɛ ka i kɔdon fanga la, législative min ye wasaden kalata ani jamanakuntigi kalata min bolo dalen bɛ ka bila san 2024 natɔ in na, o tɔ man jan bilen. Ayiwa premier ministre nin kuma in fɔ o y'a sɔrɔ an n'o tɔ tora panko 1 ani ɲɛ wawa de ye. Walasa limanaw ni ye jateminɛ kɛ nin kuma minnu filɛ nin indicateur de renouveau ka fɔ la limanaw a ye minnu bɛ yen n'olu bɛ ka fanga senkɔrɔma don dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la, minnu yɛrɛ sɔnnen bɛ k'a fɔ de ko fo colonel Asimi Goyita k'i kan bɔ fanga nɔfɛ, ayiwa olu caman bɛ yen olu ma kuma in ye sira ɲuman kan. Olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko premier ministre ko a ka kuma ninnu bɛ janfa de ko fɔ, k'a bɛ fɛ ka sɔrɔdasiw de janfa, ayiwa k'o kumaw de bɛ a da. Ayiwa kuma minnu filɛ nin ye ko u b'a ɲini premier ministre fɛ, i n'a fɔ hali Nuhu Sare yɛrɛ ale ka kuma la, ale ko nin kuma ninnu ko premier ministre de kelen ka kumaw don, a tɛ nin kuma ninnu tɛ maa wɛrɛ ka kun kan, o ye premier ministre kelen ka kuma de ye. Limanaw n'i y'a lajɛ hali jateminɛlikɛla caman y'a jira k'a fɔ ko ministre yɛlɛma min kɛra kɔsa in na o kɛra sababu ye ka Choguel Kokala Mayiga k'a fɛgɛya kosɛbɛ gouvernement in kɔnɔna la. N'a fɔra k'a fɔ ko nin kuma fasugu bɔra Choguel Kokala Mayiga da nin waatinin na, limanaw kuma minnu bɛ yen ni a tɛ se ka faamuya maa dɔw fɛ, i n'a fɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka furancɛla fanga dɛmɛ, minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ni colonel Asimi Goyita ka surun, dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye janfa kumaw de ye. Limanaw premier ministre ka nin bɔli n'i ye jateminɛ kɛ ko maa bɛ se k'a fɔ a ka waatiw de jatelen don premier ministeriya la wa don nataw, limanaw a fɔ ma ko what and see. Seydou Jara ale de ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ, aw bonya b'a la. N'an bɔra yen fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko min bɛ tali kɛ Mali Tribune. Limanaw Mali Tribune y'a jira k'a fɔ ko min ye compagnie de navigation Comanav, a jarala k'a fɔ yɔrɔ an bɛ samiyɛ de la nin waati in na. Limanaw yɔrɔ Comanav ale ka taamaw olu bɛ wuli k'u jɔ. Compagnie malienne de navigation Comanav a jarala k'a fɔ k'a bɛ labɛn belebeleba de la nin waati ninnu na walasa ka se ka taamaw k'olu daminɛ. Min ye san 2023 ni san 2024 o campagne ko o bɛna daminɛ, a tɔ tora dɔgɔkun 1 dɔrɔn de ye. Sabu a jarala k'a fɔ ɲina Comanav ka baaraw ko o kelen bɛ ka jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ taamaden min bolodalen bɛ o bɛ se maa 12 ka taa bila maa 13 olu de bolodalen bɛ. Min ye minɛnw ye i n'a fɔ frais solide o tɔni 10,000 o makɔnɔnen bɛ ka taa se min bɛ tali kɛ frais liquide n'o ye jimafɛnw i n'a fɔ tajiw n'a ɲɔgɔnnaw, o tɔni 500,000 ka taa se 600,000 ma. Litiri sakɛ o litiri 500,000 ka taa se a 600,000 ma, o de fana makɔnɔnen bɛ
Komanav mau ka ɲɛfɔli la nka limanaw a yɛlɛla k'a fɔ ko Komanav yɛrɛ ko a tɔgɔ bɛna yɛlɛma sabu ko CNT kɔsa in na ale ye sigi kɛ k'a fɔ compagnie malienne de navigation k'a bɛna yɛlɛma ka tɔgɔ kɛ compagnie malienne fluviale n'u kama ko Komanaf nin ye hakilila kura fana talen ye yɔrɔ Komanav ye cakɛda de ye cakɛda kɔrɔba belebele an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ min ni jamanakuntigi fɔlɔ Modibo Keyita jamanaw kabi Mali y'a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta san 1960 yɔrɔ san 1960 o nɔgɔni fɛ Modibo Keyita n'a jɛw olu de ye Komanav bila sen kan baba min n'o bɛ Mali cɛtigɛ maaw ka se ka taama ji sanfɛ bateau kɔnɔna la ka dugu bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na a jirala k'a fɔ ni jateminɛ kɛ Komanav limanaw a nana o siratigɛ ninnu de kan halisa o Komanav kelen ale de bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ san o san samiyɛ mana se ji mana yɛlɛ ka ban limanaw Komanav b'a ka baaraw daminɛ a jirala k'a fɔ tɔ tora panko kelen ani ɲɛ sabu ko dɔgɔkun nataw yɛrɛ o tɛ ko mɛnta ye bilen min ye Komanav a ka bateau minnu bɛ yen a bɛna olu wuli k'u jɔ i n'a fɔ min ye général Abdoulaye Soumaré Kanku Musa a n'a a ɲɔgɔnna caman limanaw o bateau ninnu olu bɛna wuli k'u jɔ ka taamadenw ta ka bɔ Bamako yan limanaw ka tɛmɛ dugubaw fɛ i n'a fɔ Mopti n'a ɲɔgɔnnaw limanaw ka taa taama kɛ o de ye kunnafoni yɛrɛ ye Abdramane Diko ka fasiri don an ye nin bɔ Mali Tribune kɔnɔ aw bonya b'a la. Fasiri sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko min bɛ tali kɛ min ye le républicain limanaw républicain kumana a ko seko ani dɔnko kɛnɛba min n'a kun cɛra sisan maliden bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan jamana seleke naani bɛɛ lajɛlen limanaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ min kan an k'a ma ko biennale artistique et culturel ɲinan Moti de ye o bisimila biennale artistique et culturel san 2023 limanaw a jirala k'a fɔ min ye Mali marabolo naaninan n'o ye Segu ye Segu de wulila k'i jɔ ni jɔnjɔ fɔlɔ ye nka balanako yera a ko la sabu région kura fila n'o y'an ka marabolo kura fila ye Buguni ani Joyila limanaw olu de tugura Segu la Buguni ale ye jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ Joyila mara ale ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ nka o de kɛra balanako yɛrɛ ye limanaw n'i y'a lajɛ biennale artistique et culturel min ni a daminɛna juillet kalo tile 6 tɛmɛnen ka taa kuncɛ juillet kalo tile 16 tɛmɛnen na stade Barema Bokum la min ni baaraw bɛɛ lajɛlen dayɛlɛliw na kuncɛliw kɛra Dr Choguel Kokala Mayiga ale ɲɛna Mali premier ministre limanaw ani ministre min ni o bɛ an ka seko ani dɔnko bololabaara ani hôtelkow bɛɛ lajɛlen kunna yɔrɔ sahelenw koɲɛw Andogili Gindo ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan yen nɔ limanaw a jirala k'a fɔ an ka marabolo 19 ka fara Bamako district kan olu de ye ɲɔgɔndanw kɛ limanaw n'i y'a lajɛ ɲɔgɔndanw kɛlen kɔfɛ jaabi minnu sɔrɔla sa o de y'a jira k'a fɔ ko min bɛ Segu région ale wulila k'i jɔ ni jɔnjɔ fɔlɔ ye Buguni ale ye jɔyɔrɔ filanan ta Joyila ale nana jɔyɔrɔ sabanan na min bɛ tali kɛ premier ministre a ka sɔrɔ ka min ye Tɔnbukutukaw olu lasɔmi k'a fɔ ko biennale min kan ka boloda san 2025 ko Tɔnbukutukaw k'u labɛn ko biennale bɛna taa sigi limanaw min bɛ baara ninnu a tɛmɛna cogo min na républicain ka fɔ la n'i y'a lajɛ kabi min bɛ maaw kun sigin bɛ ka min kɔnɔ o ye kari tɛmɛnen jaabi minnu bɔra min bɛ jury n'o ye maa minnu bɛ n'olu bɛ jaabi di o ɲɛmɔgɔ Boubacar Beliko Jalo ale y'a jira k'a fɔ baara kɔni kɛra limanaw jɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la maa ma fisaya maa ye région fɛn fɛn bɛ yen n'u nan'u ka ɲɔgɔndanw kɛ limanaw taabolo damadɔw de bɛ yen minnu jateminɛna o de k'a fɔ waati min bɛ d'i ma n'i b'i ka ɲɔgɔndan k'o kɔnɔna la sabu hakilila dɔ de dira n'o ye thème ye i b'i ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna la limanaw républicain ka fɔ la ko baara kɛra nin cogoya de la min ye rapporteur min ni ale tun b'a ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan Fatumata Keita ale ye sɛbɛnnikɛla ye Figira édition o ɲɛmaa don limanaw ale y'a jira k'a fɔ ko laɲini damadɔ kɔni kɛra olu fɛ n'o ye jury maaw ye o laɲini damadɔ o de bɛ tali kɛ k'a fɔ biennale yɛrɛ limanaw k'a kɛ fɛn min bɛ yen n'a bɛ kɛ fɛn sabatilen ye k'a kɛ i n'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la fɛnba minnu bɛ yen ni jamana ɲɛmɔgɔw b'a ka sigi sen kan ka institutionnaliser
ko ka biennale bila o hukumu kɔnɔna la wa ko ni ɲɔgɔndan kɛra maa 5 fɔlɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ jɔnjɔnw sɔrɔ ka se ka olu jɔnjɔn di olu ma n'o ye k'olu primer a yɛlɛla k'a fɔ fana jamanaw yan'a ka kɛ 3 ye a ka kɛ 5 ye n'i y'a lajɛ ɲina yɔrɔ région cayara Mali région cayara sisan a bɛ 19 ɲɔgɔnna la ko biennale a kana kɛ i n'a fɔ san 5 ninnu ye ka biennale kɛ waati ni waati k'a tugu ɲɔgɔn na walasa Mali seko n'a dɔnko a ka se ka wara ani fana sariya minnu bɛ yen n'olu bɛ biennale kɔnɔna la jamanaw sariyaw ka segin a kan k'a lajɛ k'a kalan ka yɛlɛma don a la a n'a ɲɔgɔnna caman walasa n'i y'a lajɛ limanaw min bɛ tali kɛ Boubacar Beliko Jalo ale sɔrɔla ka na i da don baaraw olu tɛmɛna cogo min na a fɔ min ma ko Solo de Champ limanaw a yɛlɛla k'a fɔ Kita ale nana jɔyɔrɔ 3nan na Tawudeni nana jɔyɔrɔ 2nan na Joyila u nana jɔyɔrɔ fɔlɔ la min ye a fɔ min ma ko Kɛr limanaw ko Menaka ale nana jɔyɔrɔ 3nan na min ye Tɔnbɔkutu o nana jɔyɔrɔ 2nan na min bɛ tali kɛ Gawo ale nana jɔyɔrɔ fɔlɔ la min ye dɔn min n'o y'an ka laadala dɔnw ye Douanza ale nana jɔyɔrɔ 3nan na Buguni nana jɔyɔrɔ 2nan na San ale nana jɔyɔrɔ fɔlɔ la min bɛ tali kɛ an ka fɔlifɛn kɔrɔw olu minnu bɛ yen n'olu bɛ fɔ Bamako ale nana jɔyɔrɔ 3nan na Tɔnbɔkutu nana jɔyɔrɔ 2nan na Sikaso ale nana jɔyɔrɔ fɔlɔ la a bɛ fɔ min ma ko Balɛ mun ye Buguni région ye ale nana jɔyɔrɔ 3nan na Kayi nana jɔyɔrɔ 2nan na Joyila ale nana jɔyɔrɔ fɔlɔ la min bɛ tali kɛ orchestre moderne ko Tɔnbɔkutu ale nana jɔyɔrɔ 3nan na min ye Gawo ye ale nana jɔyɔrɔ 2nan na Bamako ale nana o jɔyɔrɔ fɔlɔ la limanaw maaw kun sigin bɛ ka jaabi belebeleba min yɛrɛ kɔnɔ n'o ye biennale yɛrɛ ye jɔnni de ye marabolo jumɛn de bɛ yen min bɛ yen ne o nana ayiwa nin ko bɛɛ lajɛlen ta ka kɛ a ta ye a ka baaraw sababu la o ye Segu mara ye walasa min ye Buguni ale nana jɔyɔrɔ 2nan na i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ na ka taa se ayiwa min ye Joyila mara limanaw ale nana jɔyɔrɔ 3nan yɛrɛ la walasa min bɛ tali kɛ jɔnjɔ wɛrɛw dira a fɔ min na ko prix spéciaux limanaw min bɛ tali kɛ maa min bɛ yen n'ale si ka kɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen ta ye ni ayiwa ale yɛrɛ a ko kɛnɛ kan o ye musolaka ye Madame Walete Finda san 72 ɲɔgɔnna ale ye Menaka ye nka denmisɛnnin fitinin min fana bɛ yen n'ale yɛrɛ biennale kɛnɛ kan limanaw ni ale fana yɛrɛ a ko kɛnɛ kan tulo ni yɛlɛ la limanaw ko ale bɛ san 2 de la denmisɛnnin fitinin a yɛrɛ a ma kilasi min na fɔlɔ limanaw o bɔra sankaw fɛ yen nɔ ko région min bɛ yen n k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen dugu min bɛ yen n'a fɔra ko fair play dir'o ma o ye ɲɔnɔnkaw ye limanaw baara taara nin taabolo de la ayiwa républicain ka ciden min tun bɛ kɛnɛ kan o ye Musa Sanba Jalo ye an ye nin sɔrɔ a bolo républicain aw bonya b'a la. An bɛ fasiri lakalili kuncɛ ni fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko reporter limanaw reporter y'a jira k'a fɔ ko centre commercial commissariat de police k'ale filɛ nin ka tɛgɛ kɛ maa 3 la nin ye mɔgɔ 3 ye minnu bɛ yen n'olu ka baara bɛnnen bɛ drogue feere ma commissaire divisionnaire Isaka Touré ani a ka dankan commissaire Nantigi Sogoba Nantigi S Sogoba ko ni commissaire 2 n'u ka cɛdenw ko u filɛ nin ka tɛgɛ kɛ réseau belebeleba de la minnu ka baara bɛnnen bɛ ayiwa ka drogue limanaw ka bɔ n'a ye jamana wɛrɛ la ka na a feere Mali kɔnɔna la yan nɔ ko u minɛna juillet kalo tile 4 tɛmɛnen san 2023 k'a sɔrɔ nin limanaw a fɔ min ma ko kushi o ye drogue fasugu dɔ ye ko o biriki 15 ɲɔgɔnna o de minɛna u bolo walasa kunnafoniw de dira kunnafoni minnu n'o ye renseignements ye olu de fara-farala ɲɔgɔn kan ni ye jateminɛ kɛ poste de police min filɛ nin Arayida la ale de ye ja in fili limanaw ale ka jɔ ɲɛmisɛn a y'a fili maa dɔ kan n'u k'a ma ko LC ko nka a nana k'a fɔ a minɛ waati o y'a sɔrɔ a fɔ min ma ko cannabis d'herbe n'u k'a ma ko kushi o biriki 15 o de yera a bolo yala k'a fɔ u ye jan da la cogo min na u kɔni ye a fɔ a ɲɛna k'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Amdalayi Aseyi Bujiba fanfɛla la o kɛlen ko ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye dɛ
limana polisiw ni cɛ kofɔlen kelen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen o b'o la muso dɔ sina ka boli kana fɔ ko ale ye sannikɛla ye limana u y'o tɛgɛ ta nka nana ye k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen limana u bɛ maa min ka ci la o ye Gana jamanaden dɔ b'an ka jamana kɔnɔ n'u k'o ma ko Marc Agbedor ale ye Gana ka den limana ale ka baara bɛnnen bɛ a bɛ dɔrɔgu ta ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na feere an ka jamana kɔnɔna la yan nka tɛgɛ kɛra u bɛɛ lajɛlen la u bɛ bolola nin waati in na sɛgɛsɛgɛli ale bolo ma reporter limana an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la waati sera an b'a bila yan ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan affaire kuraw mana bɔ k'o lakale an b'a fɔ aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba. Nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 61 51 37 97